الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu, ka Ala fo k'a waleɲuman dɔn, ka nɛɛma ni kisi ɲini a fɛ, a k'o caya an kuntigi Muhammadu kan sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka sodunkɛw, a n'a ka sahabaw, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugur'u kɔ fo ka taa se alikiyama jɔdon ma. An bɛ Ala deli a k'an fara o jamakulu kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, nin y'an ka sigida filanan ye fi usul al-imani fi dawi al-kitabi wa sunna, limaniya jɔsenw i n'a fɔ a nana kuranɛ kɔnɔ cogo min na ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. An bɛ Ala deli a k'an bɛn sawaba ma. Walanda tɛmɛnen na, an ka kuma bolila Ala kelebanciya kan subhanahu wa ta'ala, ani a bɛ tila ka taa tila hakɛ mun na. An k'a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ saba. A tilayɔrɔ fɔlɔfɔlɔ, o de ye ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ. A filanan, ka Ala kɛ kelen ye a bato kɔnɔ. A sabanan, ka Ala kɛ kelen ye a tɔgɔw an'a mankutuw la. Fɛn min ye ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ, an ka kuma bolil'o kan. An y'a misaliyaw dɔn, k'a dalilu fana dɔn. O la, an ka bi walanda bɛ filanan de kan, n'o de ye ka Ala kɛ kelen ye a ka bato kɔnɔ. O de bɛ wele ko tawhidul uluhiyya. N'a fɔra tawhidul uluhiyya, huwa ifradullahi wahdahu bil ibada, o de ye ka Ala kɛ kelen ye batow kɔnɔ. Fɛn o fɛn de tɔgɔ ko ko Ala bato, i k'a kɛ Ala kelen pe de subhanahu wa ta'ala, i kan'a kɛ fɛn wɛrɛ ye, wa i kan'a kɛ Ala ni fɛn wɛrɛ fana ye. N'i ye bato kɛ Ala ni fɛn wɛrɛ ye, i y'o fɛn fara Allah subhanahu wa ta'ala kan. N'i ye bato kɛ fɛn wɛrɛ fana ye ka Ala to yen, i ye bato k'o ye, o ni bato man kan. Ala, Allah subhanahu wa ta'ala, ale de n'a ka kan. O la, adamaden ka siri a dusukun na danganiya bolo ma k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala, ale kelen de ni bato bɛɛ lajɛlen ka kan. Bato ye mankutu ye, o dagara Ala de ye. Ala de y'an dan, ale de b'an faga, ale de b'an garisɛgɛ, ale de b'an kɛnɛya, ale de bɛ bana s'an ma, ale de bɛ hɛrɛ s'an ma, ka tɔɔrɔ ɲini ka bɔ an kan. Ala mun ka baara ye nin ye, o de ni bato bɛɛ lajɛlen ka kan. Fɛn minnu bɛ fara Ala k'a ka bato kɔnɔ, olu ma nin baara ninnu si kɛ. O kɔrɔ ye k'u ni bato man kan cogo si la. Bato ye Ala de ta ye. A ko nin ye bato ye, nin fana ye bato ye, nin ka di n ye, nin ka di n ye, n bɛ nin fɛ, wa o ka kɛ ne Allah subhanahu wa ta'ala kelen ye, a kana kɛ ni fɛn wɛrɛ ye. Ale de y'an dan, ale de ye bato in fana dan. A ko bato in bɛɛ lajɛlen ka k'ale de ye, a man ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ye. Cidenw cikun ye nin de ye, kitabuw jiginkun ye nin de ye, nabi ɲumanw cikun ye nin de ye, wa kiyama jɔ fana bɛ jɔ nin de kama. Wa an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dara ka na diɲɛ kɔnɔ Ala batoli de kama subhanahu wa ta'ala. Ni nin sabatira mɔgɔ mun bolo, i kunna diyara diɲɛ kɔnɔ, wa i kisira lahara don. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi. Mɛ n'o ma sɔrɔ mɔgɔ mun ka baara kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ minɛ lahara don, siga t'o la. O la, bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ Ala kelebanciya a filanan, o de ye ka Ala kɛ kelen ye bato bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N'a fɔra bato, o ye kumakan de ye, a bɛ farali kɛ fɛn o fɛn n'o ka di Ala ye, n'a bɛ jɛn n'a ye, kumakanw na ani kɛwalew la, minnu bangenen don ani minnu dogolen don, i n'a fɔ seli, i n'a fɔ sun, jaka, sinjitugu, bangebaa labato, o n'a ɲɔgɔnnaw. Fɛn o fɛn n'o ka di Ala ye, o ye bato de ye. Fɛn o fɛn Ala bɛ jɛn n'a kɛli ye, o ye bato de ye. O la, o bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala kelen de ye, a man ka kɛ Ala ni fɛn wɛrɛ cɛ. N'an ye kuranna filɛ, Allahu subhanahu wa ta'ala a kumana a kelebanciya kan yɔrɔ caman. Wa kuranna muma bɛɛ lajɛlen ye Ala kelebanciya de ye. Kuranna muma bɛɛ lajɛlen, k'a ta daminɛ fo ka taa bila laban na. O de la, kira sallallahu alaihi wasallam, suratul Ikhlas, a ko o ye kuranna tila sabanan de. N'o de ye qul huwa Allahu ahad, a ko ye kuranna tila sabanan de. Mun de la a fɔra ko kuranna tila sabanan don? K'a sabu kuranna kɔnɔ, fɛn saba de b'a kɔnɔ: Ala kelebanciya ani filaninkafoya kuma, o b'a kɔnɔ; a filanan, kiriw b'a kɔnɔ; a sabanan, mɔgɔ tɛmɛnenw ka kibaruya fana b'a kɔnɔ. Nin saba de bɛ kuranna kɔnɔ: kiriw ani mɔgɔ minnu tɛmɛna u ka kibaruya, ani Ala kelebanciya kuma ani filaninkafoya. O la, qul huwa Allahu, a bɛ kuma Ala kelebanciya dɔrɔn de kan. O de la, kira ko kuranna tila sabanan de don. A kɔrɔ ye nin de. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'i ye sura in kalan, kuranna tila sabanan baraji bɛ d'i ma dɛ. A kɔrɔ t'o ye dɛ. Walima k'a fɔ ne bɛ kulu walaw kalan siɲɛ saba, o ye kuranna jiginnen ye, i ma kuranna jigin dɛ. Ayi, a kɔrɔ t'o ye. A kɔrɔ de ye kuranna fɛn minnu b'a kɔnɔ, fɛn saba de don: Ala kelebanciya ani kitiw ani kibaruya tɛmɛnenw. O la, qul huwa Allahu ahad, a bɛɛ lajɛlen bɛ kuma Ala kelebanciya de kan subhanahu wa ta'ala. O de la, Allah subhanahu wa ta'ala ko kira ma: qul huwa Allahu ahad, a f'u ɲɛna ko Ala de ye kelen ye. O fɔra waati jumɛn? Kafiriw nana kira ma sallallahu alaihi wasallam, o ko: sisan an b'a ɲini i fɛ, i k'i ma, i k'a mankutu an ye. A dilanna ka bɔ mun de la? Anw bɛ ma minnu batu, a dɔw dilanna ka bɔ jirikurun na, a dɔw dilanna ka bɔ fara la, wa a dɔw yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Mɛ an b'a ɲini i fɛ, i k'i tigi Ala mankutu an ye i ko Ala mun y'i ci. O kɛlen, Allah subhanahu wa ta'ala a ko kira ma f'u ɲɛna, Ala yɛrɛ y'u jaabi, a ko: qul huwa Allahu ahad, a f'u ɲɛna ko Ala de ye kelen ye a ka baaraw kɔnɔ, Ala de ye kelen ye a bato kɔnɔ, Ala de ye kelen ye a tɔgɔw la an'a mankutu la. Allahu samad, Ala de ye masa ye, masa mun bɛ kɛrɛnkɛrɛn. Danfɛn bɛɛ lajɛlen mako bɛ se Ala ma, mɛ a mako tɛ se danfɛn ma. Lam yalid walam yulad, Ala ma fɛn bange, fɛn fana ma Ala bange. Den t'a bolo, fa t'a bolo, muso t'a bolo. O de ye lam yalid walam yulad. Ala ma fɛn bange, fɛn fana m'a bange. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wa foyi ni Ala tɛ kelen ye. Nin sura in, kira ko ta'dilu thuluth al-Qur'an, a bɛ kuranna tilan sabanan bɔ. A kɔrɔ ye nin de, mais a kɔrɔ tɛ k'a fɔ n ye qul huwallahu kalan siɲɛ saba, n ye kuranna jigin, n mako tɛ kuranna kalan na. A kɔrɔ t'o ye dɛ. A kɔrɔ de ye n'i ye kuranna kɔrɔ tilan, walima fɛn minnu bɛ kuranna kɔnɔ, n'i y'a tilan saba ye, a tilan kelen ye Ala kelemanciya kuma ye. O bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ suratul ikhlas kɔnɔ, n'o de ye qul huwallahu ahad. Kuma in kɔrɔ ye nin ye. A faamuyara? Ala ka faamuyali d'an ma. O la, Ala kumanen a kelemanciya kan kuranna kɔnɔ, n'i ye kuranna in filɛ, Allah subhanahu wa ta'ala nana n'a ye nacogo dɔ la, a bɛ nacogo 6 bɔ walima 7. N'i m'a faamuya nin cogo la, a bɛ na n'a ye cogoya wɛrɛ la k'o d'i ma. N'i ma sɔn ma, a bɛ na ni cogoya wɛrɛ ye. Ni mɔgɔ ma sɔn nin bɛɛ lajɛlen ma, o tigilamɔgɔ kana gɛlɛyara dɛ, sinon i bɛ se k'a faamuya. O la, dɔnnibagaw b'a fɔ, Allah subhanahu wa ta'ala mun y'an dan, n'a bɛ se k'an karaba k'an bila a ka sira kan, a ma sɔn k'an karaba ten de. A ye siraw de jira an na, ka kuma an fɛ, ka kuma an hakili fɛ. N'i ma se k'a faamuya cogo dɔ la, a b'o yɔrɔ to yen, a bɛna a d'i ma cogoya wɛrɛ la. N'i ma se k'o faamuya, a bɛna a d'i ma cogoya wɛrɛ la. Wa e mun fana ye mɔgɔw kalanbaga ye, i fana k'o sira ta, i ka Allah subhanahu wa ta'ala ladege o la. N'i ye kuma fɔ mɔgɔw ye sira dɔ kan, n'u m'a faamuya, o to yen, i k'a nati cogoya wɛrɛ la, u bɛ se k'a faamuya cogo min na. Ka sabu kɛ Ala m'a nati gansan tɛ, a m'a nati k'an k'a kalan tɛ ka tɛmɛ, mais a nana de an ka se k'a faamuya. N'i kumana mɔgɔw fɛ cogo dɔ la, n'u ma se k'a faamuya, i ka kuma u fɛ cogoya wɛrɛ la. I m'a ye, Allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ dɔ la: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. A ye cogoya saba de fɔ nin yɔrɔ la. A ko mɔgɔw wele ka taa Ala ma ni hikma ye, n'o de ye kodɔn ye. Yala bɛɛ lajɛlen de bɛ wele hikma la? La, mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu bɛ wele bil hikma. A filanan, wal maw'izati al hasana, ani waajuli kɛcogo ɲuman, mɔgɔ dɔw fana bɛ wele o cogo la. N'o bɛɛ ma kɛ, mɔgɔ dɔw fana bɛ, olu kati ka gɛlɛn kosɛbɛ. Wajadilhum billati hiya ahsan, i ka débat kɛ n'olu ye cogoya la, cogoya mun ka ɲi. Mais Ala y'a yira k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ saba ye. Wa e mun fana bɛna weleli kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ye saba ye, kana sira kelen minɛ n'u bɛɛ lajɛlen ye, o tɛ kelen ye. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, a bɛ fɛn dɔn, mais fili y'a sɔrɔ masala dɔ la. An tɛna an sigi micro la k'o tigilamɔgɔ lagosi: ɛ, nin dɔnnibaga fila in, a ko tan de, nin ye nkalon de la. A tɛ kɛ tan. Maa d'a ma n'a bɛ sɔn tiɲɛ ma, an b'a wele bil hikma, ni ko dɔ ye: a karisa, i ye nin kuma in fɔ dɛ, a est ce que i ma fili? I tɛ segin k'a filɛ kosɛbɛ? Ala ko tan, kira ko tan. Directement hakili b'a faamuya, a b'i ka laɲini faamuya, a bɛ sɔn. Mais mɔgɔ mun b'a dɔn a tigilamɔgɔ filila kuma dɔ la walima dalilu la, i taar'i pɛrɛpɛrɛ a kunna jama cɛ la, a tigilamɔgɔ bɛ sɔn wa? Yala i ye sira ɲuman taama wa? I ma sira ɲuman taama. Mais mɔgɔ dɔ fana bɛ yen, o tigilamɔgɔ o tɛ dalilu dɔn, i b'o waaju waajuli cogo ɲuman de la. N'i ko dalilu ma, Ala ko ta, kira ko ta, e ye karamɔgɔkɛ tɛ, ne tɛ nin dɔn dɛ, i b'o waaju de waajuli cogo ɲuman. Ala ko waajuli kɛcogo ɲuman, o kɔrɔ ye ko waajuli kɛcogo dɔ bɛ yen, o man ɲi. A sabanan, mɔgɔ dɔ bɛ yen, o ye mɔgɔ kanna gɛlɛn de ye, a tɛ sɔn tiɲɛ ma ten, f'i n'o tigilamɔgɔ ka kuma sama ani ɲɔgɔn cɛ. Ala ko k'i ka kuma sama i n'a cɛ, lakin billati hiya ahsan, cogoya la, cogoya mun ka ɲi. Hali kerecɛnw, Allah subhanahu wa ta'ala, kerecɛnw ni juifw, kitabu dungew, Ala ko: wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kitabu dungew, aw kan'u kuma ɲɔgɔnya cogo la fo n'a kɛra kuma cogo mun ka ɲi. Nin ye kitabu dungew ye. Silamɛw bɛ cogo di? Mais i b'a ye dɔw bɛ nɔgɔya kɛ kitabu dungew kan, u bɛ taa gɛlɛya kɛ silamɛw kan. A man ca nin kelen. O la Ala ye mɔgɔ mun bila sira mun kan, i kan k'o bila o ka sira in kan. O la, o nacogo ninnu, nacogo wɔɔrɔ de don. An bɛ kuma ka teliya bolo ma, o kɔfɛ k'u dalilu fɔ kuranɛ kɔnɔ. N'an ye mun fɔ, an bɛna n'a misaliya ye kuranɛ kɔnɔ, i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min na, yaasa an ka se k'a faamuya. Ala kelebanciya kuma, waati dɔ la a bɛ na n'a ye k'an yamaruya n'a ye, yamaruya babu kɔnɔ. A cogoya filanan, ni mɔgɔ min ma se ka yamaruya faamuya, a b'a yir'i la kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ cidenw olu cikun ye ka na Ala kelebanciya de lase. N'i ma se k'o faamuya, a bɛ na sira wɛrɛ fɛ k'a bange ɲɛna k'a fɔ hadamadenw yɛrɛ lasili, o dankun ye de ka Ala kelebanciya sabati hadamadenw ni jinɛw. A kɛcogo naaninan, k'a yira an na k'a fɔ kitabu jiginkun, o ye Ala kelebanciya de ko ye. A duurunan, Ala kelebanciya nafa mun b'a la diɲɛ kɔnɔ ani lahara, ani baraji mun b'a la, a b'o yir'i la yaasa i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin kɛ, i bɛ nin baraji de sɔrɔ. O dɔ la, i b'i cɛsiri pour que i bɛ se k'o baraji sɔrɔ, i b'i cɛsiri pour que i bɛ se k'o samantiya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ani lahara. A wɔɔrɔnan, waati dɔ la a b'an bagabaga k'an nasiran n'an ye fila fara Ala kan, kɔlɔlɔ mun b'a kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ani lahara. O la, nin ye nacogo wɔɔrɔ ye kuranɛ kɔnɔ. N'i ma nin faamuya, i na nin faamuya. Mais nin wɔɔrɔ in bɛɛ, ni mɔgɔ ma sɔn ma, o kɔrɔ ye k'o tigilamɔgɔ kɛra mɔgɔ kannagɛlɛn ye. Ala k'an kisi kannagɛlɛya ma. O la, fɔlɔ fɔlɔ, الأمر به, Ala b'a yamaruya n'a ye. الله سبحانه وتعالى ko: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. A ko e adamadenw, a y'aw tigi Ala bato, aw k'a kɛrɛnkɛrɛn ni bato bɛɛ lajɛlen ye, Ala mun ye aw da ani mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, yaasa aw bɛ se ka kɛ Ala ye sara ye jɔn ye. Nin ye yamaruya kan ye, a ye Ala bato k'a kɛ kelen ye o bato in kɔnɔ, Ala mun ye aw da ani mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ala ko yɔrɔ wɛrɛ, a ye Ala kelen pe bato, a kana foyi fara Ala kan bato in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ala ye yamaruyali kɛ k'a fɔ foyi kana bato fo n'a kɛra الله سبحانه وتعالى ye. O kɔfɛ, an ka ɲuman kɛ ka taa bangebaa fila ma. Nin y'a nacogo fɔlɔ ye k'an yamaruya n'a ye, o kelen bɛ wasa kɛ. A nacogo filanan, o de ye الله سبحانه وتعالى b'a bange ɲɛna kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ danfɛnw nakun diɲɛ kɔnɔ, o de ye ka Ala kɛ kelen ye سبحانه وتعالى a bato kɔnɔ. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ala ko a ma hadamaden ni jinɛ da foyi kama fo k'ale الله سبحانه وتعالى kelen pe de bato. Adamaden ni jinɛ dankun ye nin de. O kɔrɔ ye ko diɲɛ dara nin de kama. Diɲɛ dankun de ye an ka Ala bato a kɔnɔ. Anw ni cidenw ani nabi ɲumanw, an bɛɛ lajɛlen dankun ye nin ye. Diɲɛ ma da maa si kanu kama, diɲɛ ma da mɔgɔ si hɔrɔma kama, tiɲɛ kuma tɛ. Diɲɛ dara fɛn mun kama, anw ani cidenw ani nabi ɲumanw, an bɛɛ lajɛlen danna Ala bato de kama. Ne dalilu jɛlen ye. Mais kumakan minnu bɛ fɔ, diɲɛ dara karisa kanu kama, karisa hɔrɔma kama, wallahi karisa hɔrɔma ka bon. Ni mɔgɔ mun ma karisa kanu, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ. Mais Ala ma diɲɛ dan ale kanu kama, diɲɛ dara Ala bato de kama. Mais an k'a dɔn, o jɔyɔrɔ ka bon Ala bolo. N'i ma tugu o de ko, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ. A bɛ fɔ nin cogo de la. Mais diɲɛ ma da ale kanu kama, Ala m'o fɔ maa si ye, Ala m'o fɔ maa si ye. Ala ko ne ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama. f'u k'ale Allah subhanahu wa ta'ala bato. Ala ko k'a ma garisɛgɛ ɲin'a fɛ, a ma dumuni ɲin'a fɛ. Ala de ye setigi ye, Ala de ye garisɛgɛ tigi ye subhanahu wa ta'ala. A nacogo sabanan, Allah subhanahu wa ta'ala b'a jira an na k'a fɔ cidenw u cikun ye ka Ala kelebanciya de sabati. Cidenw ani nabi ɲumanw, olu cikun ye nin de. Allah subhanahu wa ta'ala ko: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allaha wajtanibu at-taghut. A ko ne Ala ye cili kɛ ka taa mantonw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka Ala kelen pe batu, u ka fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen to yen, fɛn minnu ye Ala tɛnɛ batuli ye. Ala kelen de ka batu, foyi man ka fara Ala kan o bato in kɔnɔ, k'a sabu kɛ ale de ni bato ka kan, a man kan ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ye. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ala ko kira ma sallallahu alaihi wasallam: ne ma ciden si ci e kira ɲɛ yani e ka na. N ye ciden o ciden ci, n ye wahayu ci a bɛɛ lajɛlen ma annahu la ilaha illa ana, k'a fɔ batofɛn si tɛ yen mun ni bato ka kan tiɲɛ bolo ma fo n'a kɛra ale Ala ye. Fa'budun, aw ka ne Ala kelen pe bato, aw kana fɛn fara n kan bato in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ciden cikun ye nin de ye, nabi ɲumanw fana cikun ye nin de ye alayhimu salatu wassalam. A nacogo duurunan, waati dɔ la Allahu subhanahu wa ta'ala a ye baraji mun bila Ala kelebanciya jɔnw ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara, a b'olu bange an ɲɛna aya dɔw kɔnɔ yasa an ka jɔ ni o ye, an ka se ka baara ɲuman kɛ ka Ala kelen pe bato subhanahu wa ta'ala, pour que an bɛ se k'o baraji ninnu sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ani lahara. Allah subhanahu wa ta'ala ko: alladhina amanu, mɔgɔ minnu limaniyara, walam yalbisu imanahum bi zulmin, filankafoya ma fara u ka limaniya kan, ulaika lahumul amnu, o tigilamɔgɔw hakilisigi b'olu de ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara, wa ulaika humul muhtadun, olu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kandara. Mɔgɔ minnu n'u limaniyara ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye, u ma fila fara Ala kan u ka limaniya kɔnɔ, k'a sabu kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko: wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mɔgɔ caman bɛ yen, u b'a fɔ k'u limaniyara ni Ala ye, mais i b'a sɔrɔ filaninkafoya b'u ka baaraw kɔnɔ. Ala kɔni ye mɔgɔ fan caman ye dɛ. O la a ko nin aya in kɔnɔ, mɔgɔ minnu n'u limaniyara ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye, u ma filaninkafoya fara u ka limaniya kan ni Ala ye, o tigilamɔgɔw hakilisigi b'u ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara, u tɛ siran. Wa ulaika hum humul muhtadun, olu de ye kandajɔnw ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara. O la mɔgɔ o mɔgɔ kɛra Ala kelebanciya ye, Ala kelebanciyabaga ye, i ye Ala kelen pe de bato, i ma fila fara Ala kan, i k'a dɔn hakilisigi b'i ye diɲɛ kɔnɔ yan, wa hakilisigi b'i ye lahara don, wa i ye maa ye maa mun n'a kandalen don ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye, i tɛ fili cogo si la. An bɛ Ala deli Ala k'an hakili sigi, an bɛ Ala deli Ala k'an kanda. O la mɔgɔ o mɔgɔ b'i ni Ala kelebanciya cɛ, a tigilamɔgɔ b'i ni hakilisigi cɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'i ni tawhidi cɛ, a b'i ni Ala kelebanciya cɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'i ni tawhidi cɛ, a b'i ni kanda sira cɛ. Wala jamana minnu ni tawhidi tun bɛ yen kosɛbɛ, o jamana ninnu hakilisigi mun bɛ yen, a tɛ jamana tɔw kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen y'o seere ye. O la nin fana y'a nacogo wɛrɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala bɛ kuma kan kuranna kɔnɔ. A nacogo dɔ fana ye, Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ an bali filaninkafoya ma, ka tila k'an bagabaga tuguni k'a fɔ ni mɔgɔ min ye fila fara ale kan, nin de b'i ye, nin de b'i ye, nin de b'i ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko: innahu man yushrik billah, an k'a dɔn ni mɔgɔ min ye fila fara Ala kan, i sara k'a sɔrɔ i ma tuubi ka bɔ a kan, fɛn saba b'i ɲɛ lahara don. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Ala ko a ye aljinɛ donni k'i ma haramu ye, i tɛ don a kɔnɔ. Ala de ta ye aljinɛ ye, a ko i tɛ don a kɔnɔ, mɔgɔ tɛ se k'i don a kɔnɔ. Hali n'u y'i don a kɔnɔ n'u dabara ye diɲɛ kɔnɔ yan, lahara don Ala b'a fɔ k'i tɛ don a kɔnɔ. O y'a fɔlɔ ye. Wa ma'wahu nar, Ala k'o tigilamɔgɔ sabati yɔrɔ, a sigi yɔrɔ, a laban yɔrɔ, o ye jahanama tasuma ye. Ala k'an kisi a ma. Wa ma lizalimina min ansar, a sabanan, Ala ko filaninkafow dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ u ye lahara don. Nin fɛn saba in, nin dɔnnen bɛ mɔgɔ kan na, mɔgɔ mun n'a fatura filaninkafoya kan, Ala ko k'a ti yafa a tigilamɔgɔ ma. Ni Ala ko k'a ti yafa, jɔn de bɛ se ka taa Ala deli k'a ka yafa? Mɔgɔ tɛ se ka taa Ala fɛ. A filanan, Ala ko k'a tigilamɔgɔ sigiyɔrɔ, a sabati yɔrɔ, a laban yɔrɔ, o ye jahanama tasuma kɔnɔna ye. A sabanan, a ko filaninkafow lahara don mɔgɔ tɛ sɔrɔ mɔgɔ mun b'o dɛmɛ, wa mɔgɔ fana tɛ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ sɔrɔnadonni k'u ye, wa Ala tɛ jɛ mɔgɔw ma minnu bɛ sɔrɔnadonni kɛ, u ka sɔrɔnadonni kɛ filaninkafow ye. Ala ko fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, delilikɛlaw ka delili tɛ foyi ɲɛ u ye lahara don. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idni, jɔn de bɛ delili kɛ Allah subhanahu wa ta'ala fɛ yen fo n'a kɛra ni Ala jɛra ko mɔgɔ mun k'a kɛ? O la Ala bɛ jɛ delilikɛla ma ko ka delili kɛ. A bɛ delili kɛ mun ye? Ala bɛ jɛ u ka delili k'o tigilamɔgɔ fana ye, mais o tɛ filaninkafo ye. Ni filaninkafoya sɔrɔla i ka baara kɔnɔ, delili tɛ k'i ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ cidenw ye sɔrɔnadonni kɛ, nabi ɲumanw y'a kɛ, mɛlɛkɛw y'a kɛ, seereforow y'a kɛ, mɔgɔ ɲumanw y'a kɛ. A tɔ tora ni Allah subhanahu wa ta'ala de ye. A ko ala, Allah subhanahu wa ta'ala b'i tɛgɛ fa jahanaba kɔnɔ mɔgɔw la k'u ta k'u bila alijinɛ kɔnɔ. O ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu ni Ala y'u minɛ n'u ka baara jugu ye, n'u ma tuubi, mais filaninkafoya t'u ka baara kɔnɔ. O la sɔrɔnadon bɛ kɛ lahara don, a qualité ka ca kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna, a bɛ n'an bolo kitabu in kɔnɔ. Mais mɔgɔ min sara filaninkafoya kan, sɔrɔnadonni kɛtɔ, o tɛ k'o tigilamɔgɔ ye lahara don. Wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. O la nin ye nacogo wɔɔrɔ ye kuranna kɔnɔ ka Ala kelebanciya sabati subhanahu wa ta'ala. N'i m'a faamuya cogo dɔ fɛ, i b'a faamuya cogo wɛrɛ fɛ. Allah subhanahu wa ta'ala ko wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, i kana fɛn wɛrɛ minɛ k'o kɛ Ala ye ka fara Allah subhanahu wa ta'ala kan. I kana fɛn wɛrɛ bato, wa i kana fɛn wɛrɛ fara Ala ka bato in kɔnɔ. Fatulqa fi jahannama maluman madhura, n'o kɛra lahara don, Ala ko ko mɛlɛkɛw b'i minɛ k'i kɛru jahanama tasuma kɔnɔ, i dɔgɔyalen, i nimisalen. Maluman mahsura, i nimisalen don wa i dɔgɔyalen fana de bɛ don jahanama tasuma kɔnɔ. N'i donna k'a sɔrɔ i bɛ filaninkafoya la, Ala ko k'i tɛ bɔ dɛ. Wala dalilu ka ca kuranna kɔnɔ mun bɛ kuma Ala kelebanciya kan, mais Ala y'a nati nin nacogo wɔɔrɔ in de la. Wa kadhalika dalilu nana kira ka sunna kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam minnu bɛ kuma nin kan ka Ala kelebanciya yira na subhanahu wa ta'ala. O hadisa ninnu kɔnɔ, an bɛ hadisa naani ta ka kuma o kan teliya bolo ma. Hadisa mun Bukhari ni Muslimu y'a lakali, wa kadhalika la hadisa mun Bukhari y'a lakali من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه، أكو كراكو صلى الله عليه وسلم يا معاذ، أكو يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد؟ Ala ka hakɛ mun b'a ka jɔn kan, i b'o dɔn wa? قال الله ورسوله أعلم, a ko Ala a n'a ka ciden de b'a dɔn. Ala n'a ka ciden de b'a dɔn. Nin kuma in, an bɛ jɔ a kan dɔɔnin. Ala n'a ka ciden de b'a dɔn. A ye nin kuma fɔ don min na, yala kira kun t'a dɔn wa? A kun b'a dɔn walima a kun t'a dɔn? A kun b'a dɔn. Kuma in fɔra waati min na, kira kun bɛ ɲɛnamaya la walima a kun tɛ ɲɛnamaya la? A kun bɛ ɲɛnamaya la. Wala baasi t'o la. Kira kun bɛ balolen waati min na, k'a fɔ Ala ni kira de b'a dɔn, sariya la baasi foyi t'o la, o bɛ bɛn. Mɛ kira fatulen kɔfɛ, n'i ɲininkara fɛn mun na, i k'a fɔ Ala de b'a dɔn. I bɛ kira sen bɔ a la k'a sabu kɛ kira fatura sallallahu alaihi wasallam. Mɛ n'i ye nin kuma in fana fɔ, a ko wahabiya k'u tɛ kira fɛ. Yala nin kuma in, nin ye kira dɔgɔyalen ye wa? Yala dɔgɔya bɛ nin kuma in kɔnɔ wa? Ala de ko k'ale de b'a dɔn. Sahabaw radiyallahu anhum, ka kira to balolen, u tun b'a fɔ Allahu wa rasuluhu a'lam, Ala n'a ka kira de b'a dɔn. Mɛ kira fatulen kɔfɛ, n'u ɲininkara fɛn min na, u b'a fɔ Allahu a'lam. Yala anw de bɛ kira dɔn walima an de ye kira kanu ka tɛmɛ sahabaw kan? Ha, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, waati min na u nana ɲininka kibaruya dɔ la, k'a ɲininka, k'a ɲininka, u y'a ɲininka fɛn o fɛn na, a ko Ala de b'a dɔn. U ko Ala n'a kira? A ko ayi, ko kira fatura, ko Ala de b'a dɔn, an ka se ka taa Ala ma. Wa mɔgɔw tora nin kɔnɔ ka taa fɛn wɛrɛw fara a kan minnu ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. A dɔ bɛ nin ma ko n sɔn Ala ni kira kama. N'i ko a ma n b'i sɔn Ala de kama, ko n'i tɛ sɔn kira kama, k'i k'a to yen. Yala saraka bɛ di jɔn de ma? An b'a di Ala de b'an sara walima kira de b'an sara? A bɛ di Ala de ma. Ala de fɔ ɲɛna kuranɛ kɔnɔ, a ko khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ala ko ale de bɛ saraka minɛ, saraka bɛ di Ala de ma. A y'a di Ala ma, o de bɛ fɔ. Mɛ an t'a fɔ a y'a di Ala n'a kira ma. Kira yɛrɛ tun bɛ saraka bɔ, a tun b'a di jɔn de ma? A tun b'a di a yɛrɛ de ma? A tun b'a di Ala de ma. O la, f'an ka nin yɔrɔ faamuya. N delila k'a fɔ delilikɛla dɔ ye, nana ko awɔ, n sɔn Ala ni kira kama. Awɔ, n ko n b'i sɔn Ala kama. N ko kira, n k'o bɔ a la. A ko n'i tɛ sɔn kira kama, a to yen. Ayi, n ko kana dimi, a tɛ kɛ fa, a bɛ fɔ cogo min na. A taara quoi, a ɲiginna na, a taara. Ne yɛrɛ jɔlen fo ka ɲigin yɛrɛ la. Bon, ko fɛn dɔnbaliya, o de bɛ na ni nin ye, fɛn dɔnbaliya. Mais a t'a dɔn de, a t'a dɔn de. O la, n'a t'a dɔn, i b'a lakalan de. A karisa, a tɛ fɔ tan, a bɛ fɔ nin cogo de la. I bɛ se ka mun d'a ma, i b'o d'a ma. Walima n yafar'i ma Ala ni kira kama. Non, n yafar'i ma Ala kama. An bɛ yafa Ala de kama. Walima n tuubira i ye Ala ni kira kama. La, tuubi bɛ kɛ Ala de ye, tuubi tɛ kɛ kira ye. Ala ko watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Aw mu'minu, aw ye tuubi ka taa Ala ma, a dɔ la aw bɛ kisi. O la, nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala de ye. Mɛ diinɛ faamuyalibaliya wa, dɔw fana ta bɛ kɛ kira kanu de ye, mɛ kanu in warala fo ka taa se fɛn wɛrɛ ma, fo ka taa ni Ala de la kɛɲɛ subhanahu wa ta'ala. O de la, sahaba delila k'a fɔ ko ni Ala ni kira sɔnna, ma sha Allahu wa sha'a rasulullah. Kira ko ayi, kana fɔ ten, i b'a fɔ de ni Ala sɔnna. O kɔfɛ, kanu tugu ɲɔgɔn na, Ala ni kira u ka sɔn bɛ Ala de bolo. Ala ko wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mun Ala m'a fɔ illa an yasha Allahu wa rasuluhu? An de b'a dɔn ka tɛmɛ Ala kan. Masiya bɛ Ala de bolo, o tɛ maa bolo. Ni Ala ko fɛn mun bɛ kɛ, o de bɛ kɛ. Mɛ kira bɛ fɛn dɔ laɲini, Ala tɛ sɔn o ka kɛ, k'a sabu kɛ Ala b'a fɛ mun ka kɛ, Ala ta de bɛ kɛ, mɛ kira ta tɛ kɛ sallallahu alaihi wasallam. O la, nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka kira bila pilasi la, nin de ye kira kanu ye. O de la, kira ko la tatruni kama atarati nasara ibn Maryam innama ana abdullahi wa rasul. A ko aw kana damatɛmɛ kɛ ni ne kira ye i n'a fɔ kerecɛnw ye dama tɛmɛ ni Isa ye cogo min na. Dɔw ko Ala don, dɔw ko Ala filanan don, dɔw ko Ala den don. Kira ko a y'a kɔnɔ fɔ, ale ye Ala ka jɔn de ani Ala ka ciden don. O de kun ka d'a ye sallallahu alaihi wasallam, Ala ka jɔn walima Ala ka ciden. O la, kira sallallahu alaihi wasallam a ko Muadu ma: yala i b'a dɔn Ala ka hakɛ ye mun ye a ka jɔn kan ba? Muadu ko Ala n'a ka kira de b'a dɔn. Qala, kira ko sallallahu alaihi wasallam, hakɛ mun bɛ Ala ye a ka jɔn kan? An ya'buduhu, u ka Ala bato, wala yushriku bihi shay'a, u kana foyi fara Ala k'a ka bato kɔnɔ. O de ye Ala ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ ye. O kɔfɛ, a ko atadri ma haqquhum alayhi, i b'a dɔn hadamadenw ka hakɛ mun bɛ Ala kan wa? Qala, A ko Allahu wa rasuluhu a'lam. A ko Ala ani kira de b'a dɔn. Qala, a ko alla yu'adhibahum ma dama n'u ma fila fara Ala kan, Ala kan'u ɲangata. Wala Ala ye nin hakɛ in wajibiyara a yɛrɛ kan k'a fɔ ni mɔgɔ mun ma fila fara ale Allahu subhanahu wa ta'ala kan, a t'i jeni, wa hali n'i jenina, i tɛ duumɛ jahanama tasuma kɔnɔ. Hali n'a sɔrɔ baara wɛrɛ sɔrɔl'i bolo minnu ye Ala kuta baaraw ye, i ma tuubi ka bɔ u ma, i sara o kan, Ala ma yafa i ma, a bɛ to o junubu ninnu ko ka b'i la jahanama tasuma kɔnɔ, mais i laban ye alijinɛ kɔnɔ dɔ ye, i n'a fɔ kira y'o fɔ cogo min na, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله. أشهد أن لا إله إلا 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 الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذا نحو اليمن قال له. عبد الله بن عباس a ko tuma na mun na Ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ye Muadh bin Jabal ci ka taa Yamani fan fɛ, a ko a ma: innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab, i bɛna taa mɔgɔw de fɛ yen, mɔgɔ minnu ye kitabu dunkɛw ye. O kɔrɔ ye i bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ, kunfinw tɛ, u delila ka dɔ kalan ka kɔrɔ, i k'i kuma cogo dɔn, i k'i kuma cogo dɔn. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah ta'ala. Kira ka fɛn fɔlɔ mun ɲini fɛ i k'u wele ka t'o ma, o de ye u ka Allah subhanahu wa ta'ala kɛ kelen ye, u kana fila fara Allah subhanahu wa ta'ala kan. Fa idha arafu dhalik, n'u ye Ala kelebanciya dɔn, fa akhbirhum anna Allah farada alayhim khamsa salawatin, i k'u kibaruya k'a fɔ Ala ye farila seli duuru wajibiya u ka su ani tile. N'u sɔnn'o fana ma, i k'a f'u ɲɛna ko Ala ye fɛn dɔ faridaya u ka nafolo kɔnɔ, n'o de ye jaga ye, a bɛ minɛ fantanw na, a bɛ minɛ faamaw la k'a di fantanw ma. A bɛ minɛ setigiw la k'a di sentanw ma. O la kira ye nin ci ka taa, a ko i ka weleli kumakan fɔlɔ ka kɛ Ala kɛlɛbanciya kuma ye. O de la weleli o weleli n'a ma daminɛ Ala kɛlɛbanciya la, n'a base tɛ Ala kɛlɛbanciya ko ye, a tɛ laban, a barika bɛ dɔgɔya. Nabi ɲumanw y'a daminɛ o de la, cidenw y'a daminɛ o de la, u resera. Dɔnnibagaw ko n'i ye filɛli kɛ ka taa welelikɛlaw ma, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i m'i ka weleli daminɛ ni nin ye, i m'a sinsin nin kan, i m'a laban nin kan, a tɛ fɛn ɲɛ. A laban bɛ kɛ ziirinda de ye, mais nafa tɛ sɔrɔ a la. O la kira y'a daminɛ ni mun ye, anw minnu bɛ mɔgɔ wele ka taa Ala ma, a bɛ wajibiya an k'a daminɛ o la walima an k'a dabila, ka sabu kɛ anw yamaruyalen don k'a fɔ a y'a kɛ tan, a kana kɛ nin cogo la. Mais an tɛna ni taasira kura wɛrɛ ye k'an bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala ma ko n'o k'an ka tawhidi kuma bila, an k'a nɔgɔya yasa mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan, ka fara ɲɔgɔn kan nkalon kan, se ka kɛ. O tawhidi kuma, an b'a gɛlɛya. O an ye fɛn de lakali, fɛn mun fɔra, foyi t'an bolo a la. Ala ko ta, kira ko ta. Masa an b'a fɔ Ala de ɲɛna a k'a nɔgɔya wa? A nɔgɔyaba ye jɔn ye? Ala m'a gɛlɛya. O Ala ko de, ne de ye aw dan, ne de ye diɲɛ dan, wa bato minnu bɛ kɛ, a bɛ kɛ ne de ye. A y'a kɛ n kelen walima aw k'a to yen, kuma wɛrɛ t'o la. O aa ko n'aw kumana dɔrɔn, foyi t'aw bolo tawhidi, foyi t'anw bolo fana kɛra tawhidi ye. Diinɛ daminɛ ye tawhidi ye, a cɛmancɛ ye tawhidi ye, wa a bɛ laban tawhidi kan. I bɛna diɲɛ kɔnɔ don min na, i nana tawhidi de kan. Kira ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wolo, a bɛ wolo Ala dɔn de kan. I nana tawhidi de kan. Wa n'i bɛ fatu, an bɛ mun de fɔ? Ala k'an ka kuma laban kɛ. Aa, ni tawhidi man di ye, kan'o fɔ. Kɛ mun ka di, i b'a fɔ Ala k'i kuma k'o ye. Kɛ n'i ye kuma wɛrɛ fɔ mun tɛ la ilaha illallah ye, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ, mun b'a kɔnɔ, i bɛ n'o dɔn. O la mɔgɔ minnu wele ka taa Ala ma, nin kuma ninnu kana aw tromper kɔnɔ ko n'u kumana dɔrɔn tawhidi dɔrɔn, sunna, tawhidi, sunna. E diinɛ bɛ nin de o. An ka Ala kɛ kelen ye, an ka tugu kira kɔ, diinɛ banna, fɛn wɛrɛ t'a kɔfɛ mun tɛ nin. A bɛ nin de o. Mais k'an ka nin bila, an ka adamaden nin dungo fɔ, an ka taa sigi wajuli kɛnɛ kan k'a kɛ kisa fɔ ye, kisa minnu ko ni ju t'a la, an t'a bɔ yɔrɔ yɛrɛ dɔn, k'a kɛ ziiri fɔ ye wajuli kɛnɛ kan, sonyɛni, jɛnɛya, a banna. Bɛɛ t'o dɔn de. Bɛɛ t'a dɔn k'a fɔ sonyɛni haramuyalen don, jɛnɛya haramuyalen don, ribadun haramuyalen don, bɛɛ b'o dɔn. Mais Ala kelebanciya baabu, a ɲaaminen don kosɛbɛ, bɛɛ lajɛlen t'a dɔn dɛ. Ala ko wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. A ko mɔgɔ fan caman b'a miiri k'olu ye mumini ye k'a sɔrɔ filanikafo don. Ala ye nin fɔ suratu Yusufu laban na. Nin t'anw kumakan ye, nin Ala kumakan de. A ko caman b'a disi gosi, anw ye silamɛ ye, an ye mumini ye, mais i b'a sɔrɔ filanikafo don. Wala mun de bɛ se k'u bɔ filanikafoya la? N'o walawalala u ɲɛna, u ka se k'a faamuya, ka Ala kɛlɛbanciya fana fɔ ɲɛna, u ka se k'a faamuya. O la ni mɔgɔ min sɔnna ma, ni min yɛrɛ bonya, ni Ala sɔnna ma, i bɛ kisi. An bɛ Ala deli, Ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen kisi. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, a ko kira sallallahu alaihi wasallam a ko man mata, ni mɔgɔ mun sara, wa huwa yad'u min dunillahi niddan, fɛn wɛrɛ b'e bolo n'i b'o wele n'o tɛ Ala ye, fɛn wɛrɛ b'e bolo n'o b'o batu n'o tɛ Ala ye, dakhala nar, a k'a tigilamɔgɔ donna tasuma kɔnɔ. Mun de la a k'a donna? A m'a fɔ k'a bɛna don, a k'a donna tasuma kɔnɔ déjà. Jaabi jumɛn bɛ sɔrɔ o la? Sawane a ayi, a ko ni mɔgɔ mun sara filanikafoya kan, i donna tasuma kɔnɔ. Mun de la a m'a fɔ k'i bɛ i bɛna don, mais a ko i donna ka ban? K'a sabu kɛ i donni siga t'a la, o de la a ko k'i donna ka ban. Mais a kun kan k'a fɔ k'i bɛna don, mais waati min na ni siga tɛ kuma in na, a ko k'i donna ka ban. Kuma in ko in ma nɔgɔ dɛ. A k'i donna ka ban k'a sɔrɔ i ma sa, o kɔrɔ ye n'i sara ka siga foyi t'a la, i bɛ don a kɔnɔ de. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma a ko kira ko sallallahu alaihi wasallam, man laqiya Allah, ni mɔgɔ min Ala bɛnɲɔgɔnya n'i fatura, la yushriku bihi shay'an, i tɛ foyi fara Ala kan, dakhala aljanna, a tigilamɔgɔ donna alijinɛ kɔnɔ. K'a sabu kɛ siga t'a la i bɛ don. Mɔgɔ o mɔgɔ fatura tawhidi kan, i bɛ don alijinɛ kɔnɔ, siga foyi t'o la. Wa man laqiyahu, ni mɔgɔ mun sara filanikafoya fana kan, yushriku bihi shay'an, dakhala an-nar, o tigilamɔgɔ donna tasuma kɔnɔ, siga t'o la i fana bɛ don. O la Ala kelebanciya mun filɛ nin ye subhanahu wa ta'ala, cidenw cira ni nin de, u ka weleli fana base kun ye nin dɔrɔn de. Wa u bɛɛ lajɛlen ka weleli ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin na, mais u ka sariyaw tɛ kelen ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko al anbiya'u abna'un li'allat wa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. A ko nabi ɲumanw ni cidenw, u bɛɛ lajɛlen bɛ fa kelen de la, mais u tɛ ba la. O kɔrɔ ye mun ye? U ka diinɛ lasili ye kelen de ye, mais a bolofaraw tɛ kelen ye. A bɛɛ lajɛlen lasili bɛ Ala kelebanciya de kan ani ka filanikafoya to yen, mais diinɛ bolofaraw tɛ kelen ye. O kɔrɔ ye ko sariyaw tɛ kelen ye. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Nabi ɲuman o nabi ɲuman bɛ yen, Ala ye sariya dɔ di o ma, i b'a sɔrɔ a m'a di dɔ wɛrɛ ma. Ala ye taabolo dɔ fana d'a ma, a bɛ taama o kan, a m'o di mɔgɔ wɛrɛ ma. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wala n'i ye kuranɛ kɔnɔna bɛɛ filɛ, Ala ye ciden minnu ka kibaruya fɔ an ɲɛna, a b'an kibaruya k'a fɔ u y'u ka mɔgɔw wele ka taa fɛn fɔlɔ mun ma, o de ye ka Ala kɛ kelen ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko wa ila adin akhahum huda. A ko adankaw, a y'u balimakɛ ci ka t'u ma, n'o de ye Hudu ye. Qala ya qawmi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruh. A ko n ka mɔgɔw, a ye Ala kelen pe bato, bato fɛn si tɛ yen mun ni bato ka kan tiɲɛ bolo ma fo n'a kɛra Ala ye. Wa kadhalika, a ko wa ila thamuda akhahum saliha. A ko n ye thamuda ci, n ye Salihu ci ka taa ka mɔgɔw ma, n'o de ye thamudakaw ye. Faqala ya qawmi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wa kadhalika nabillahi nuhu alayhi salam, nuhu ko k'a ka mɔgɔw ma, wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waati min na cidenw y'u ka mɔgɔw wele ka taa Ala kelebanciya ma, mankan wulila o yɔrɔ de la, k'a fɔ Ala de ye danni kɛ, mankan m'o yɔrɔ la. An ka Ala kɛ kelen ye a tɔgɔ n'a mankutu la, mankan t'o yɔrɔ la. Mankan bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ jumɛn? An kana fɛn wɛrɛ bato, an ka bato bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ye. Wa mankan in b'o de kɛ hali bi. I kan'i damakasi fɛn wɛrɛ la, i k'a kɛ Ala ye. I kan'i kale fɛn wɛrɛ la, i k'a kɛ Ala ye. I kana seli fɛn wɛrɛ ye, i kan'i yɛrɛ sulu fɛn wɛrɛ ye, i kana tafo siri yɛrɛ la, i kana baga siri yɛrɛ la, i kana taa filɛlikɛlaw fɛ, k'a sabu kɛ nin bɛɛ lajɛlen Ala ka hakɛw de. Wa mankan bɛ nin de kan. I b'i si bɛɛ lajɛlen kɛ wajuli la, mais n'i da magara nin na dɔrɔn, i ye kojugu kɛ. Wa fɔlɔ musiriku, u ye kuma min kɛ ka cidenw jaabi, silamɛw bɛ k'o kuma kelen de kɛ ka welelikɛlaw jaabi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuha ka mɔgɔw k'a ma cogo di? Waati min na k'u ka Ala kelen pe wele, u ka Ala kelen pe batu, u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn darajɛ. U ko cogo di? La tadharunna alihatakum. Nin bɛ ka kuma minnu fɔ, kalo kalo kumaw de dɛ. Aw kana ko alaw to yen. Ala caman de tun b'olu bolo, mais o si m'u mako ɲa. U ko aw kana ka alaw to yen dɛ, k'a fɔ Nuha ko tɛ, n'a y'a to yen, ni mun y'aw sɔrɔ, aw yɛrɛ nɔ don. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. U y'u ka alabaw tɔgɔ fɔ. U ko aw kana nin to yen, aw kana nin to yen, aw kana nin to yen. Nin kuma in tɛ tiɲɛ ye dɛ. Wa qad adallu kathira. Ala ko ninnu u ye mɔgɔw fili, fili mun ka ca. Wala tazidi zalimina illa dalala. Nabillahi Nuha ko Allah subhanahu wa ta'ala ma, n b'a ɲini i fɛ, tɔɲɔnikɛlaw, filanikafow, i kan'u jidi foyi la fo n'a kɛra fili de. Nabillahi Hud a n'a ka mɔgɔw, waati min na a y'u wele ka taa Ala ma, u ko cogo di? Qalu ajitana litafikana an alihatina. E nana de anw tun bɛ ala minnu bato, anw k'o to yen ka tugu e ka ala kɔ. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. I m'a fɔ n'an ma Ala bato k'a bɛna ɲangata jigin an kan, ɲangata min bɛ Ala bolo, a k'a jigin an kan siɲɛ kelen, an jɛra n'o ye. Ka kuma kɛra nin de. Wa kadhalika Nabilahi Salih ka mɔgɔw, olu ye kuma dɔ fɔ, o kuma kelen in bɛ fɔ bi. O ko cogo di? Qalu ya Salihu, u ko e Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Aa, anw jigi kun b'e kan yanni ka nin kuma in fɔ dɛ. Anw den de ye, i kun ye mɔgɔ ye, mɔgɔ hakili ɲumantigi, anw jigi kun b'e kan. E ma se ka fɛn wɛrɛ fɔ anw ɲɛna k'an k'an ka alaw to yen, an ka tugu Ala kelen kɔ. Qad kunta fina marjuwan qabla hadha, atanhana an na'buda ma ya'budu aba'una. I bɛna anw bali an faw kun bɛ ala minnu bato, k'an kana o bato. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. I k'a dɔn i bɛ k'an wele ka taa fɛn mun ma, anw sigalen b'a la dɛ, an ma da la fana dɛ. Wa i bɔra an jigi kɔrɔ. Ni ne bɛ fɔ mɔgɔw ma hali bi, o e k'e taara kalan kɛ, foyi t'e bolo, ɛ tawhidi suna, aa, e bɔra an jigi kɔrɔ dɛ. An bɛ bila ka taa kalan nin kama dɛ. A ko k'a ka taa mun de kalan? N'a sɔrɔ diinɛ kɔni de don, diinɛ kalan bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. N'a sɔrɔ la ko ka taa fɛn wɛrɛ kalan, o y'o ye dɛ. Mɛ n'i ko ka taa diinɛ kalan, a nana k'i kana fila fara Ala kan, i ka tugu kira kɔ, diinɛ bɛɛ lajɛlen ye nin ye. O u ko Salifu ma, aa, i bɔra an jigi kɔrɔ dɛ. Anw jigiba de tun b'e kan. E mana foyi fɔ an ɲɛna fo anw ka tugu e ka Ala kɔ, i k'a dɔn k'a fɔ an sigalen b'i la. Shuaibu ka mɔgɔw k'a ma cogo di? Asalatuka, yala i bɛ seli mun kɛ waati bɛɛ lajɛlen, o de bɛ a f'i ɲɛna i k'anw bali ka bɔ Ala tana batoli ma? Aa, n'a sɔrɔla o de don, anw b'a ye k'a fɔ i bɛ fili kɔnɔ, fili mun ka jan. An balimaw, ni Ala sɔnna ma, wala n'a nata, u ye kuma minnu kɛ k'u ka mɔgɔw jaabi, k'u ka cidenw jaabi, ni Ala sɔnna, an bɛna kuma o tɔw kan yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Kuma minnu bɛ ka fɔ bi, kuma kuraw tɛ, u mɔkɛw delila ka kuma ɲɔgɔnna fɔ. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka faamuyali d'an ma. An bɛ Ala deli, Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ألا كم دعوكم نتا أبا ألا كم.